Balimamusow, bi tɛ anw ka kɛnɛ ye. Ee, n balimamusow, bi tɛ anw ka kɛnɛ ye, aw ka kɛnɛ don. Nka kɛnɛ in dilanla soba min kɔnɔ, n'o ye tɔn ye, o de bɛ kɛ sababu ye min bɛ dakoɲɛ kelen fɔ. O tuma, n bɛ min fɔ aw ye tɔn tɔgɔ la, bureau politique tɔgɔ la, a ye baara min kɛ nin ye, ni kalo 3 filɛ nin, n'a b'a baara la, n'a kan ka kunbɛn su in na tɔn bureau la, tɔn tɔgɔ la, jamana bɛɛ tɔgɔ la, an ka foli b'aw ye. Aw yɛrɛ ye min fɔ, a ko a mana kɛ cogo o cogo, aw b'anw kɛrɛfɛ. A se mana kɛ min ye, an n'o kɛ, an dalen b'o la. Barisa wagati min na ni maajugu tun b'an ka jamana kunna, n'u tun b'an bila kaso la, an ka tɔnden fɔlɔ-fɔlɔ minnu bilala kaso la, o kɛra musow de ye. O kɛra muso minnu fana ye, o ye muso minnu, u ma A kalan, u ma B kalan, u ma N kalan, u t'u tɔgɔ dɔn, u tɛ se k'a sɛbɛn, o ye minnu ma kalan ye. O tuma, ni an ye o baara gɛlɛn kɛ fo bi faso y'a yɛrɛ sɔrɔ, fo bi Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ, n'a tɔ tora faso jɔli ye k'a dilan sira kan, sira min n'i kɛra cɛ ye, n'i kɛra muso ye, i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ ye, i ka balo n'i ka fɛɛrɛbɔ n'i ka siso i kan k'a sɔrɔ, n'a bɛ fɔ ma socialisme. O baara min dun n'o ka gɛlɛn, an miiri b'a la. Kɛlɛ tuma na, cɛsiri tuma na, an wulila k'a jɔ ka baara min kɛ ka kaso kunbɛn, an miiri la bi an na wuli fana k'aw jɔ k'aw cɛsiri yaasa baara min ni tɔn y'an ɲɛsin a ma, ni an bɛ se ka baara kɛ a cogo la, ni nɔgɔya tɛ sɔrɔ a la, ni tɔɔrɔ wɛrɛ tɛ sɔrɔ a la. An balimamusow, a baara a ka gɛlɛn. Mun n'a ka gɛlɛn? Kunu an tun bɛ jugu min kɛlɛ, a tun sigilen bɛ Kuluba, a sigilen bɛ Bamakɔ, a bɛ Segu, a bɛ Sikaso, a tɔgɔ ko commandant, a tɔgɔ ko jamatigi, a tɔgɔ ko garde jugumanw, a tɔgɔ ko gendarme jugumanw, a tɔgɔ ko sɔrɔdasi jugumanw, a tɔgɔ ko commis jugumanw, a tɔgɔ ko interprète jugumanw. An tun ɲɛ b'a la. Nka bi an ɲɛ t'olu la. An k'an ka faso baara, nka jugu bɛ yen, jugu min ka girin fɔlɔ ta ma, jugu min n'an ɲɛ t'a la, nka jugu in bɛ an farisogo la, jugu in a b'an hakili la, jugu in a b'an miiri la. O tuma, an k'an ka kɛlɛ min kɛ, o ye jugu min b'an farisogo la, jugu min b'an dusukun na, n'o ye kɛlɛya ye, n'o ye n'an b'a ɲini ka jamana nafa bɛɛ ta k'a se an kelen ma, hali n'a sɔrɔ an balima tɔw bɛ sɛgɛn, n'u bɛ sa. Jugu min n'o b'an miiri la, o ye jugu min n'an bɛ se ka mɔgɔw hakili sunya. Gɛlɛya min mana na jamana dilanli kɔnɔ socialisme sira kan, n'an b'a f'u ye, an m'a ye socialisme a man ɲi, fɛnw gɛlɛyara, fɛn tɛ sɔrɔ, foyi man ɲi. O tuma, an bɛ min ɲini aw fɛ, an balimamusow, kunu aw de kɛra tɔn tuloma ye, tɔn sinsinna aw de kan. Barisa a tɛ kɛ député ye, a tɛ kɛ ministre ye, a tɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye, nka o bɛɛ kɔ, a y'aw cɛsiri ka baara kɛ min b'a to faso kuma bɔra. O tuma, an b'a ɲini aw fɛ, komi aw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, cɛw bɛ yen, balimaw bɛ yen, nka fɛn bɛ yen min ka girin o bɛɛ ye, n'o ye denw ye, n'o ye denmisɛnw ye. O tuma, an kan k'an cɛsiri ka baara kɛ min b'a to an faw n'an kɔrɔ ani anw yɛrɛ ye, anw ye sɛgɛn min ye, an ye tɔɔrɔ minnu ye, min b'a to an denw minnu b'an senkɔrɔ nin ye, minnu bɛ taama Minnu bɛ ŋunuma, minnu bɛ sigi, u kana o tɔɔrɔ ɲɔgɔn ye. Nka o baara sabatili, o bɛ bɔ jɔn na? O baara kɛli k'a ɲɛ, o sababu bɛ bɔ jɔn na? O ye aw musow ye. O tuma an b'a ɲini aw fɛ, aw wulila k'a jɔ cogo min na kunu ka tɔn baara, a ka wuli bi k'aw jɔ ka juguw kɛlɛ, ka don duguw kɔnɔ, ka don bitigiw kɔnɔ, ka kɔlɔsiliw kɛ. Tiɲɛnikɛlaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛra so kɔnɔ, a kɛra biro kɔnɔ, a kɛra sugu la, a kɛra baarada wɛrɛ la, a k'u ko fɔ. Min b'a to an bɛ sira min kan, n'o ye socialisme ye, an ka se k'a baara kɛ. Min b'a to Mali bɛɛ bɔ bolo la, min b'a to Farafinna bɛɛ bɔ bolo la. Kuma dakunya kelen min tun bɛ fɛ k'a fɔ aw ye tɔn tɔgɔ la, o ye nin ye. B'a la Mahamadi.